e de sigilen bɛ jamana kɔ kan i b'a fɛ ka i sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye i bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima i bɛ se k'a sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali i ka terrain o sarali la sa i bɛ se ka i ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima i bɛ se k'a jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ i bolo i bɛ se ka i ka so jɔ i kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na i bɛ se ka i sen don tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka i ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma i bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Utukalo kile 31 san 2022 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma aw minnu b'aw siginin ka anw ka kunnafoni k'ale lajɛ yan fo aw sigiyɔrɔ la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na kunnafoni ale waati sera aw bisimila. Kunnafoni daminɛ la bi i n'a fɔ aw bɛɛ b'a kalama k'a fɔ bɔlɔlɔkannaw la ŋunuŋunukaw cayalen don kosɛbɛ ka sababuya kɛ san 2022 ka na se san 2023 lakɔlitaw olu masa a kumaw olu cayalen don fɛn min ye minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ an ka kalanko koɲɛw masa olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko sini n'o bɛ bɛn alamusa o ma ko kunnafonidilaw kɔni welelen don walasa ka se ka taga kunnafoni jɛlen ni ka o da bɛɛ lajɛlen kulo kan. Utukalo kile 29 san 2022 anw ka fintigilakaw n'o ye anw ka kɛlɛkɛcɛw ye sa u ni karogɛlɛn diinɛ tigilamaw kɔni karila ɲɔgɔn na testi tɛ ale dugu o kɔnɔna la a kɛra sababu ye ka anw ka fintigilaka maa 2 k'olu bɔnɛ u ni na maa 8 olu joginna fɛn min ye an jugulamaw ta fanfɛla ye sa maa 44 dankari kɛra olu ka buna hadamadenya la ni ka taa ka u su kɔni o fililen to a nɔ la u ka bolimafɛn sen 2 n'an ko ma nanzarakan na ko moto u ye olu kɔni ni ka olu jeni u ka kɛlɛkɛminɛn caman kɔni an ka fintigilakaw kɔni ye tɛgɛ da olu kan an bɛ dugawu de kɛ ala ka nɔgɔya kɛ an ka fintigilaka minnu ni olu joginna maa minnu fana ni olu ta na ala ka bada dalen nɔgɔya u ye. Ni wagati in na gawukaw olu fɛ yen nɔ fɛn min ye furako gɛlɛya kɔni ye o kelen bɛ ka ta ka olu sɛgɛrɛ ka sababuya kɛ sira kɔni tɛ u bolo karogɛlɛn diinɛ tigilamaw olu kɔni kelen don ni ka u ka sira ni o ye ɔnbori min bɛ taa gawo o fanfɛla a bɛ kalo caman bɔ hali n'o y'a sɔrɔ maaw kɔni ye marabagaw ni ka olu ladɔnniya k'a fɔ ko karogɛlɛn diinɛ tigilamaw kɔni kelen don ka sira tigɛ u la a bɛ wagati caman bɔ o n'a ta bɛ sa minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya koɲɛw ma o kɔni ye a seko damayira ni ka o kɛ ka sababuya kɛ a kɔni ye furaw ni ka o kɛ pankurun kɔnɔ k'o ci Kidali ka taa se Gawo maaw olu ma. A bɛ tile 3 bɔ bi sanji kɔni ale bɛ ka na kosɛbɛ bankasi ale lamini na sanji min ni a kɔni bɛ ka bɔ kulu fɛ ni ka jigin maaw ka foro kɔnɔnaw olu la ni o ye u ka saɲɔforo olu ye ka taa se kani ale ni bankasi o lamini masa ni dumaw a sɛnɛkɛlaw kɔni olu sɛbɛkɔrɔ jɔrɔlen don ka sababuya kɛ ji min kɔni n'ale kɔni bɛ ka jigin a bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka u ka balo ka olu tiɲɛ ni kɔni tun kɛra san 2020 o kɔnɔna la o kɔfɛ sa kabini san 80 bɔɲɔgɔn a kɔni tun ma kɛ nka o wagati kɔni kɔnɔna la o kɛra sababu ye ni ka u ka balofɛnw ka olu kɔni bɛɛ tiɲɛ u ka foro olu kɔnɔna la. Fɛn min
mi ye CMDT ale ɲɛma ye kajolokaw olu fe no sa tarata tɛmɛnen na no o bɛnna utukalo tile 30 ma sa a kɔni ni CMDT cakɛlaw u ye sigi k'a fɔ ni ka o kɛ sigi ka fɔ min yɛrɛ ni ale bolila fɛn min ka sa o de ye fɛn ɲɛnama mun ni a bɛ ka don kɔri sɛnɛlaw ka kɔriw la foro kɔnɔnaw olu la ni o fɛn ɲɛnama yɛrɛ o bɛ wele ko Jacobiela ye fɛn ɲɛnama ye min n'ale bɛ tiɲɛni kɛ kɔri sɛnɛlaw olu kun kosɛbɛ a bɛ dɔgɔkun caman bɔ ni wagati na u kɔni y'a laɲini ni ka fɛn ɲɛnama fagalan n'a bɛ wele ko talisi k'ale caman ni ka o di sɛnɛkɛlaw walasa ni fɛn ɲɛnama ninnu bɛ se ka faga ka b'u ka foro kɔnɔnaw la cogoya min na u kɔni ye fɛn ɲɛnama fagalan maa 20 bɔɲɔgɔnko olu kɔni bɛ ka u ka baara ni ka o kɛ foro kɔnɔnaw la. walasa jamana kɔnɔdenw ka se ka kan kelen ni ka o fɔ an ka jamana kɔni ale bɛ ka i labɛn septembre kalo tile 15 natɔ ka taa se a tile 21 ma ni bɛna kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ka se ka maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ka an fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka don kɛrɛnkɛrɛnnen k'ale tɔgɔ wele ko yafa o don. ye Bandiagara gouverneur ale sanal wele ko Sidi Mohamed El Beshira ale ni a cɛkɛɲɔgɔn kɔni fara ɲɔgɔn kan ni ka u kunda jalasagu kan Bangasina Lamini préfet fana ni o ye Ali Sidibe ale fana n'a ka mɔgɔw kɔni fana tun bɛ jama la ni maa ninnu yɛrɛ kɔnta kun kɛra fɛn min sa o de ka se ka taa maa minnu bɔra u sigiyɔrɔ la ka sababu kɛ karogɛrɛ diinɛ tigilamaw olu sabu sa n'u u bɔra jalasagu degezaku ale ni jawule a ma bɛ t'i jɔ maa 700 o bɔɲɔgɔnko la u kɔni taara balo fɛ ni ka o di u ma ni o dɔ de tulu malo ale ni ɲɔ ka taa se birifini ani makɔrɔni spaghetti o ma a denbaya kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye fɛn min ye malo kilo 25 bɔrɔ u ye o sɔrɔ ka taga se ɲɔ caman tulu bidon litiri 5 u ye o sɔrɔ ka taga se birifiniw na ɲɔgɔnna caman ma ni dugulama ninnu kɔni u nisɔndiyara kosɛbɛ u ye foli ka taa se an ka jamana marabagaw ma ani baɲumankɛ tɔn olu fana yɔrɔ la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbɔ aw kulo garizɛ kɛra ni kunnafoni de bi ni k'a da u kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kulo kan n'ala man ka jɔnya aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ no sini inshallah kunnafoni kura olu kɛnɛ kan yana an ka kunnafoni datugu sa tunga lafiya ale de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye tunga lafiya min ni a kelen no ka tungarangew ka olu lafiya yan fo u sigiyɔrɔw la e maa min bɛ yen nɔ sa ko terrain de bɛ i bolo a bɛ waati caman bɔ i t'a dɔn i bɛ n'i ka terrain i b'a jɔ cogo min na terrain ye titre foncier de walima permis d'occuper de don i b'a ta ka di tunga lafiya mɔgɔw ma u ka i ka terrain ni ka a jɔ k'a di ma i yɛrɛ ka yamaruya o kɔnɔna la ka plan fana bɔ ni k'a di ma walima i bɛ plan d'u ma i sagona plan u b'i ka so jɔ ni ka a kɛ o ye tunga lafiya ma e maa min bɛ yen nɔ sa k'i ka wari dafalen t'i bolo i bɛ se k'i sigi tunga lafiya ma olu ka pari la nka nin wagati in na u ka pari min ni ale dayɛlɛn sa ni o ye villa duplex ye n'an k'o ma ko étage nin wagati in na ale kɔni papier o dafara o tɔn maaw kɔni olu ka baara o banna nka nin wagati in na villa simple n'o ye 3 chambre salon ye sa o de kɔni o ma dafa fɔlɔ a y'aw boli biribiri aw ka tɔgɔ sɛbɛn o la walasa aw ka terrain ale bɛ jɔ ka da aw ma lafiya ani damu o kɔnɔna la ka sɔrɔ aw ma tɔɔrɔ tunga lafiya de bɛ se ka o k'aw ye aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.